Niger sardasiw ye laseli kɛ ko kɛlɛbolo min dalen don Petel Kole ko jatigɛ wale mɔgɔw taara firi olu kan taratadon tilegan fɛ u k'a kunnafoni di sɛbɛnfura min bɔra arabadon wulafɛla fɛ u y'a jira k'a fɔ ko a dɔgɔyalenba ye jatigɛ wale mɔgɔ 26 u sera ka minnu olu faga ko mun ye Niger sardasiw ye ko mɔgɔ 10 o bi tora kɛlɛ la mɔgɔ 7 o jogira sardasiw ka kuma la arabadon fanga sinamatɔnw ani mɔgɔ minnu bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔ kan Sahel kɔnɔna la lakana koɲaw kan y'a jira k'a fɔ ko dankarili juguman dɔ fɛnɛ kɛra Chatuman ni ale bɛ Tera mara kɔnɔna la u y'a jira ko mɔgɔ min tora a la olu mɔgɔ ninnu ka kuma la k'a bɛ sardasiw 91 bɔ ani ko fasojama mɔgɔ 40 hakɛ ko o de fagara ni kunnafoni AFP ko a ma se k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ni tiɲɛ don walima nkalon don o kɔfɛ Niger fanga ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko ni kunnafoni min fɔlen filɛ k'a fɔ ko dankarili dɔ kɛra ko nkalonfin ko kuma minnu don ko kisɛ kelen t'a la ko tiɲɛ tɛ